Ma fɛn Ivo. Naam. Mamadu, e ye min ɲininkali kɛ ورفعنا لك ذكرك, wallahi billahi tallahi, kale kale kaɲa saba tɛ yan. Kuri. Ni adama mɔgɔw, a ka hakili to yɔrɔ dɔ la. Réseaux sociaux, a kana bali ka dalilu dɔw ta. Wallahi. Maliyɛnw ka fayidadi ninnu, o kana bali ka dalilu dɔw ta. Wallahi. N'i bi dawulɛ nɔfɛ, dawulɛ ye tiɲɛ. Dawulɛ tiɲɛ don. Kuri. Dawulɛ bɛ mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ ye. Wallahi. I bɛ ورفعنا لك ذكرك, i b'a sɛbɛn Kuri. siɲɛ 777, mais a kelen o kelen, i b'i tɔgɔ de sɛbɛn ka don an ni ɲɔgɔn cɛ. A laban, a aya la 770 laban, i b'o sɛbɛn ni di ye. I y'a mɛn? K'i yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn ni di ye, ka hudu hudu ɲini k'a sisi. An bɛ an ka bosokɛ fo, Habibu Tarawele. Hali o don o nana ka na hudu hudu di yan. Kuri. An ka cɛkɔrɔba, a bɔra fo sanfili la ka na hudu hudu di yan yan nɔ. I bɛ hudu hudu ɲini k'a sisi. A lamɛn dɛ, n bɛ fɛ ka dawulɛ de d'i ma. Kuri. Ala, mɔgɔ kelen tɛ to sa. Wallahi. Bilahi, ni Ala cɛ, n'i ye nin kɛ, i kelen tɛ to. I ye o ye, mɔgɔw bɛ na, mɔgɔw bɛ na. Hudu hudu ye kɔnɔni dɔw don, u bɛ kungo kɔnɔ o, a kelen tɛ yaala. I b'u gurupu taatɔ de, tuluni b'a kun ani cɛ ka ɲi. A kɔnɔni hudu hudu cɛ ka ɲi kɔlɔlɔ la. Masa Solomani ka kɔnɔni cɛɲɛ ni dawula y'a ta ye. I b'o de ɲini k'o sisi. I y'a faamu wa? I m'a sɛbɛn 777, a kelen o kelen, i b'i tɔgɔ don a ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ye ورفعنا لك ذكرك sɛbɛn, i b'i tɔgɔ don yen. N'i ye ورفعنا لك ذكرك sɛbɛn, i b'i tɔgɔ don yen. Mais 77nan laban in, e bɛ min sɛbɛn ni di ye, kuranɛ aya laban na, e b'i yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn ni di ye. Di in kɔrɔ ye di? N balimakɛ, ye cogo dɔ ye di in kɛ dɛ. N'i ma di sɔrɔ, n'i tilala nasi na, n'i ma di sɔrɔ fiyewu a sɛbɛn na, a bɛɛ sɛbɛn daba la. Mais i bɛ taa don, i b'i ka nasi, i b'a bila minɛ dɔ kɔnɔ ka taa don ɲama sunsun jukɔrɔ ka dɔgɔkun kelen kɛ ka sɔrɔ k'a bɔ. Sinon n'i y'a baara k'a sɔrɔ i m'a kɛ, i bɛ taa kaso la. N'i ma di k'a la, walima i m'a don ɲama sunsun jukɔrɔ dawula fɛ, i bɛ taa bila kara dɔ kɔnɔ, i bɛ taa kaso la. I y'a faamu wa? Faamu. Secret don. N ka di in f'u ye parce que mɔgɔ dɔ bɛna fɔ hɛn di ko wa ɛhɛn Umaru ba a sɛbɛn koyi. Kana don ɲama kɔrɔ, kana don di la, i bɛ taa wo la. A tɛ wuli, a tɛ wuli. Mais n'i y'a di k'a la, Di k'a la. n'i ye di k'a la, ka walima i taara, n'i ma di sɔrɔ, i taara a nasi sɔrɔ ɲama sunsun jukɔrɔ dɔgɔkun kelen ka sɔrɔ k'a bɔ. Karamɔgɔkɛ, parfum qualité o qualité y'i ja, o k'a la. E Ala, n ko cɛ min b'a kɛ ayatollah don, ne ti sɛbɛ ɛ o don ko ma Umaru dɔ in bila k'a sɛbɛn yan. N ko ne b'a kɛ n yɛrɛ ye fɔlɔ de ka sɔrɔ ka Wallahi. Bilahi, ne y'ale bila k'a sɛbɛn. Ne ye Umaru n ka cɛ dɔ in, n y'a bila k'a sɛbɛn n yɛrɛ ye fɔlɔ. Burukina in kɛlen ka hudu hudu di yan, Burukina in mana hudu hudu den fila di yan, n y'a bila k'a sɛbɛn. I y'a faamu wa? Faamu. Karamɔgɔkɛ, n y'a ko fɔlɔ kɛ min kɛ, ne y'a dab'a kama ka mobili de bila ka taama n sen la ka yaala fɔlɔ. N y'a ko ka mobili jɔ ka taama fɔlɔ. N n'a jateminɛ, ne tulo b'a la dɔrɔn, ne bɛ ka tɛmɛ denmisɛnnin dɔw kɛmɛ ko ayatollah, ayatollah. Ee, n tɛmɛna, n taara. Karamɔgɔkɛ, han hali maa minnu tɛ wuli ka ne fo sirakun na, Kodi. fo ka ne nimisa ne taali min kɛra, parce que ne yɛrɛ ma se k'i joona o. E, i mana fɔ k'i bɛ tɛmɛ fɛn fɛn na, n'i ko salamu aleykum, olu de bɛ wuli ka na u tɛgɛ d'i ma. Ɛ, karamɔgɔ tɛgɛ don bolo, e bɛ taa wa? I tɛ taa. Bilayi, tiɲɛ don. O dama tɛ dɛ, n y'a daminɛ o don, yanni n ka tile 14 dafa a kan, n y'a jateminɛ ne ka sɔrɔ tun bɛ cogo di, n ye ko joli kɛ a tile 14 dafalen, n ye joli kɛ sɔrɔ la. Bilahi, n y'a jateminɛ, n y'a sɔrɔ hakika don. ورفعنا لك ذكرك. Dɔnkilidalaw, a ye nin ta. Mɔgɔ dɔw kan ka di lege lege lege. Wallahi. Mais sara t'u la, Wallahi. manja t'u la. N'u taara dɔnkilidayɔrɔ la, olu kɔni bɛ kɛ invité dɔnkilidayɔrɔ la, mais hali dɔ tɛ wuli ka 1000 d'u ma. Mais dɔ bɛna dɔrɔn ka dɔnkili mana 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 dɔ da dɔrɔn ka cɛ, Wari bɔn bɔn. i b'a ye gorominɛ ninnu, garandamu ninnu, u bɛ sin ka n'u ka portefeuille ni dayɛlɛ ta, u ka pochette k'a bɔ k'a kɛ tan, k'a kɛ tan. Ah, e tɛ zikiri solo ye? Wallahi. E tɛ zikiri solo ye? Wallahi. Hayidara wadudu don. Hali n'i tɛ solo fɛ, ni solo sera i ka kɛnɛ na, i b'a bɔ sa. Wallahi, i b'a bɔ. Bilahi, se t'a la, i b'a bɔ. Sidiki Jabate ninnu lajɛ bani. Wallahi. Maramba ninnu lajɛ, Bigini ninnu lajɛ. Mais n b'a i b'a bɔ de, adamaden b'i yɛrɛ labɛn de. Wallahi. A b'i kɔnɔ ko u ye dɔnkilidala ye ten, u balola u bangena ka maa caman sɔrɔ dɔnkilidala yan. Wallahi, a ka ca. Mais bilahi, n'i y'i ka vie labɛn, n'i y'i ka vie labɛn, Ala bɛ sɔn. Wallahi. Walahi, n'i y'i ka vie labɛn ni Ala wele, ni Ala tɔgɔ ye, Ala yɛrɛ de bɛ dawulɛ d'i ma. Siga t'a la fiyewu. I y'a faamu wa? Ka kɛ e ka kɛ dɔnkilida ne min dɔnkilidalaw de ye nin yɔrɔ la quoi. E ka kɛ dɔnkilidala, e ma wari sɔrɔ, balo kuma k'i la. Dɔnkilidala ye Ala ko ye. Fiɲɛ nin fa n yɛrɛ nin dɔn, i fa ka ɲi, ba ka ɲi, k'a sɔrɔ i t'a mamuso yɛrɛ dɔn, kuma t'a fa n'a ba ma. Ah, mais e bɛ t'o bɛɛ da k'i furundo ka fɛn bɛɛ kɛ, foyi i foyi sɔrɔ. Karamɔgɔkɛ, i yɛrɛ ɲininka. Mais bilahi, dawulatigi dɔ bɛna dɔrɔn min da kolen don, a n'a ko ka di mɔgɔw ye. N'a nana, b'a sɔrɔ hali ye ko ba tɛ koyi. Mais karamɔgɔkɛ, n'a nana dɔrɔn, wadudu min b'a nɔfɛ, kanu min b'a nɔfɛ, mahaba min b'a nɔfɛ, daraja min b'a nɔfɛ, n ka cɛ, u b'a bɔ k'a d'a ma. Ala k'o d'a ma. O ye warafa na lagaze kira ye. I b'a sɛbɛn siɲɛ 777. A kelen o kelen, i b'i tɔgɔ don a ni ɲɔgɔn cɛ. N'i y'a dafa, i b'a dafa ni di ye. I y'a faamu? A b'a dafa ni di ye cogo di? Sɛbɛnni laban 77nan, e tɔgɔ bɛ sɛbɛn ni di ye, kuranɛ aya min sɛbɛn ni di ye. N'i y'a nasi bɔ sisan, hudu hudu min bolo, kɔnɔni min bɛ wele ko hudu hudu, o sisilen mugu min b'i bolo, i b'o mugu k'a la ka sɔrɔ k'a kɛ i koliji la k'i ko tile 14. Ni tile, ayi, hudu hudu kɔni y'a kɔnɔ ye, o kɔni y'a kɔnɔ. N'o tɛ, a bɛ se ka ko ka sɔrɔ o tɛ dɛ. Nka hudu hudu in, o ye o don dɛ. I ka kɛ dononkɔrɔ kunkolo ye mɔgɔw cɛra, o de ye hudu hudu ye. Mɔgɔw k'u ka ɲɛ cɛnɔmɛ cɛnɔmɛ i nɔfɛ, hudu hudu in de b'o kɛ quoi. I m'a faamu wa? Wala i mana don yɔrɔ o yɔrɔ, mɔgɔw k'a fɔ ko karisa nana. Mais a filɛ nin ye, man bon man jan, o ma surun, n ka surun, ah, man bon man jan. Mais ni n taara yɔrɔ min na dɔrɔn, mɔgɔw b'a dɔn ko n taara yen. Ɔ, hudu hudu a bɛ jaabi. Ala weleli, a bɛ jaabi. I y'a faamu? Non, a y'o yɔrɔ fɔ o la, a bɛ jaabi. Mais a bɛɛ n'a étape don. Voilà. A bɛ n'a fɔ sisan, ne ko sisan, ni mɔgɔ min ma i tɔgɔ laban sɛbɛn ni di ye, ka kuranɛ aya sɛbɛn ni di ye, a bɛ jaabi kɛ. Mais kɔlɔlɔ dɔ bɛ yen. I y'a faamu? Kɔlɔlɔ ye mun ye? Kasolata. Mais tɔgɔ nin o, ne bɛna ɲininka, tɔgɔ nin o, tɔgɔ ni jamu bɛ don, aw bɛ i tɔgɔ dɔrɔn don? Bon, n bɛna fɛn dɔ f'i ye. Mɔgɔ, adamaden ye, i bɛ wele min na de. Mɔgɔ bi mɔgɔ, i bɛ wele min na. Ne b'a ne b'a sɛbɛn sisan. Idrisu Sangare Ayatula. Dɔw b'a fɔ ne ma Idrisu, dɔw b'a fɔ Sangare, dɔw b'a fɔ Ayatula. A bɛɛ b'a kɔnɔ. I b'a bɛɛ de dɔn. I y'a faamu? Parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ, olu tɛ dɔw ko ne tɔgɔ ye Idrisu yɛrɛ, u t'a dɔn. Olu bɛ fɛn fɛn dɔn Ayatula. Dɔw yɛrɛ bɛ Gana yan, olu t'a dɔn n tɔgɔ ye Dirisa. U tɛ foyi dɔn Sangare kɔ, wa olu tɛ Ayatula fɛnɛ dɔn. U b'a fɔ dɔrɔn ko Sangare bɛ yen wa. I y'a faamu? O la, nin tɔgɔ ninnu, i bɛ ninnu bɛɛ de dɔn a kɔnɔ. O la, o bɛɛ n'a ka maritaba de bɛ yen, o bɛɛ ni a ka jɔyɔrɔ de bɛ. Nin ye kuranɛ de ye koyi. A ye nin ta, a ka nin kɛ. Nin ye kuranɛ ye, hakika don. Kolojan tɛ dɛ. Ne y'o i m'o f'i ye, ko n tɛ kolojan dɔn. N tɛ kolojan dɔn, n tɛ hindu dɔn, nka n bɛ Ala dɔn. Walahi, ne tɛ kolojan dɔn, ne tɛ hindu dɔn, n tɛ dolo dɔn, n tɛ tanu dɔ dɔn, nka ne bɛ Ala dɔn. Ɔhɔ, Ala k'an bɛ sɔn a ma. O tɛ kuranɛ aya ta ye wa?